Ani belebelew de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ka jɛ ka baro sigi kɛ fɛn min ye festival tako 7nan ye donc o ka cɛden wɛrɛw bɛ an bolokɔrɔ tuguni donc an bɛna ɲininkali sɛmɛ minnu fana la donc an b'a daminɛ Jakite mais e bɛ se ka kɛ fila misitigi ye dɛ. Ne ye misitigi ye. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ lamɛnbaaw ni filɛbaaw ye. Baasi tɛ. Karamɔgɔ nin diyara n ye. O diyara n ye. Kosɛbɛ. Ka weleli bila an ma ka na aw ka plateau sanfɛ. A foli da t'an bolo. O diyara n ye. Aw ni ce aw ni baraji. Anba. Yani n ka kuma kɔnɔ. N bɛ hakɛto ɲini donsobaw fɛ. Deniya kuma don ni filila. U ka hakɛto ɲini. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Jakarija Jakite. N ye Jigiyabulon tɔnden ye. Ne ye Jigiyabulon secrétaire général adjoint ye. N bɛ Jigiyabulon kɔnɔ a bɛ san caman bɔ depuis a daminɛ fɔ bi. An bɛ a kɔnɔ wa an ka baara bilalen tɛ fɛn kelen ma. An bɛ donso ɲɛnajɛ wa an bɛ taa donso ɲɛnajɛ kɛrɛw la wa an bɛ festival labɛn donso ngɔni tɔgɔ la. Ayiwa o diyara n ye o kɔfɛ bi ta in ye filako ye dɛ mais n burankɛ don n burankɛ don Jalo hali ni e b'a dɔn ko fila don baasi t'i la. Alhamdulilayi o diyara n ye i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ filɛlibaw ye. Alhamdulilayi karamɔgɔ Amidu an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ foli daminɛ donsow la fɔlɔ contre ni sanɛ jinɛtigi Woyinba Moriw Marde Jalo ka foli b'a bɛɛ ye anw ye Jigiyabulon tɔnnadenw ye ɲɛmaa y'an bila ka na fɛn o fɛn ɲɛ b'an na sisan fɛn o fɛn kulo b'an na n'an filila u k'an to kalandenya fili lawuli kama tɛ an bɛ donsoya hukumu de kɔnɔ karamɔgɔ Amidu Ala sago i sago. Sago tigi Ala ye hakilila k'a fɔ minnu bɛ k'an filɛ nin wagati la u ye faamuya sɔrɔ a la donc an bɛna Jakarija ale fanfɛla la donc an kɔni an ɲɛ b'a la k'a fɔ festival donso ngɔni a kɔni a bolo dara ka san 1 kɛ ka san 2 kɛ fɔ san 7 bi an bɛ don min ko bi san 7 o tɛ tile 7 ye mais Jigiyabulon ko in yɛrɛ a taara ka fɔ yɛrɛ da a tɔ kɔni kɛra sa fɔ tɛ mɔgɔ ban donc a ka festival min ni a bɛ k'a bolo da nin a ye ɲinan in denfaya di jɔnw de ma jamana jumɛnw ma wali kelen a denfaya dalen bɛ k'o di Mali de ma ou bien a denfaya bɛ dɔnw de bolo a korokara bɛɛ. Karamɔgɔ Amidu ni ɲininkali diyara n ye yani n ka o ɲininkali jaabi n bɛna n da don dɔɔni Jigiyabulon mun yɛrɛ ye Jigiyabulon ye n bɛn'o ɲɛfɔ maaw ye dɔɔni. Jigiyabulon ye denmisɛnnin kulu de ye denmisɛnnin kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka donsow kanu ka donso ngɔni kanu o de wolola Jigiyabulon Jigiyabulon kɔnɔ Jigiyabulon komi tubabuw b'a fɔ cogo min na festival de l'espoir i y'a faamu an bɛ taa donso ngɔni fɔ yɔrɔw la o de nana wolo ka festival créer donso ngɔni tɔgɔ la n'o ye festival donso ngɔni ye. mais hakilina sɔrɔla cogo di? Ni hakilina nana mɔgɔ kelen mɔgɔ fila an bɛ ɲɔgɔn ta motow la an bɛ ɲɔgɔn ta mobiliw la an bɛ yaala donso ngɔnifɔw nɔfɛ an bɛ yaala donsow nɔfɛ an bɛ taa fɔli fɔ yɔrɔw la an yɛrɛ ko yanni an k'a fɔ ko an ka wagati bɛ an bɛ déplacer ka taa mɔgɔw nɔfɛ n'an yɛrɛ komi donso ngɔni kanu b'an na n'an ye fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛnajɛ basigi san kɔnɔ donso ngɔni tɔgɔ la ɲɛnajɛ basigi est-ce que o tɛna kɛ tare tare ye wa hakilina nacogo filɛ an ye san fɔlɔ kɛ i y'a fɔ cogo min na an bɛ a san 7nan na nin a san 7nan depuis an y'a daminɛ an ma fɔ an jigi kɔ donsow somaw woyinbaw ani dɔnkotigi fɛn o fɛn ni kɔrɔlen lafasali ka di ye olu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara an kan an bɛ nin fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni ɲinanta bolo da an ye wele bila donsow bɛɛ ma ɲinanta an kɔni y'a denfaya ta ka di an ka maaba dɔ ma n'o ye an ka minisiri kɔrɔ dɔ n'u b'a wele ko Dr Abdramane Sila an ye ɲinanta denfaya ta ka di ale ma bakurubaya la festival nana cogo min ani ɲinan organisation bɛ cogo min o de ye fɔlen filɛ ne fɛ. D'accord o kɔfɛ an b'a ye san o san Ivoiriyɛnw bɛ na Burukinabew bɛ na Sénégalais bɛ na Guinéens bɛ na Guinée Bissau presque n bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jamana caman bɛ na
festival in kana a kunbɛ yan nɔ mais san o san an b'a ye a bɛ festival bonya ta k'a di jamana dɔ ma yala ɲinan ta bonya talen bɛ ka di jamana jumɛn ma o ɲininkali diyara n ye o san nata an tun y'a ta k'a di Burkina donsow ma an y'a bonya n'a karama ta k'a di Burkina donsow ma nka fɛn caman nana don o kɔrɔ banako nana don o kɔrɔ covid nana o ma se ka bɔ a cogo la an ye ɲinanta in kɔni labɛn k'a bonya ni a karama ta k'a di Côte d'Ivoire donsow ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ na ka fara Mali donsow kan ka nin ko in kɛ koba y'an bolo ayiwa o diyara an ye an bɛna Marijɛ Jalo ale fanfɛla la dɔɔni donc Marijɛ Jalo ni ɲɛnajɛ ko k'a bɛ kɛ bolokɛni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta yala tɔn wɛrɛ mun bɛ yen nɔ yala an n'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya alhamdulilayi karamɔgɔ Amidu tɔn fɛn o fɛn Mali la yan k'i bɛ seko ni dɔnko kɛnɛ kan an n'a bɛɛ kumana an sera a bɛɛ ma parce que n'i ko donsoya fɔlɔ tɔn fɔlɔ an b'o dɔn o ye Fédération Sacre Nationale du Mali ye an bɛ mun dɔn fɔlɔ Bakari Sidibe ka tɔn ɲɛ bɛ tɔn fɛn o fɛn la Mali la donsoya kɔnɔ a bɛɛ bɔra o de kɔnɔ an wulila ka se olu ma k'a bonya da u kɔrɔ san 1 san 2 fo san 7 an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo Amidu festival yɛrɛ sisanama a taara ka anw yɛrɛ bolo dan sisan fɔlɔ jigiya bulon ta tun don mais sisan a kɛra Mali bɛɛ de ta ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ka cikan sera anw ma fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo anw t'o ɲini parce que anw b'a la danbe dɔ de kama anw bɛ k'a ɲini danbe dɔ de kama wa donsoya yɛrɛ fɛn tɛ donsokɛ ka kun ye foyi tɛ donsokɛ kun mais an b'a la o donsoya de kama donc kuma lasurunyana i ye fɛn fɔ tɔn fɛn fɛn bɛ k'a daminɛ o donso tɔn na ka na se fo Araki Mali ma n'o ye animateur ye an ser'u bɛɛ ma an y'an ka sɛbɛn bila ka t'u bɛɛ ma wa u bɛɛ y'an jaabi donc ani olu kɔni kumana an bɛɛ bɛnna kelen ma i ka ɲininkali jaabi kun fɔlɔ ye o ye quoi donc o kɔfɛ a kɛyɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ kelen pewu Barilabugu palais la a bɛ daminɛ le 17 n'o ye kalo tile 17 nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati fo ka taa sini tile bɔ an bɛ su 3 de k'o la a kun bɛ cɛ le 19 n'o ye tubabu kalo tile 19 ye an b'a kun cɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛna ɲininkali dɔ fana k'i la parce que san o san an b'a ye a bɛ ko kura dɔ kɛ hakili la a ye sugubulon kɛ a bɛ waati dama bɔ a y'o don a kɔnɔna na mais yala sugubulon kɔfɛ a ye labɛn wɛrɛ kɛ a ko kɔnɔna na wa labɛn camanba de bɛ sugubulon kɔfɛ labɛn camanba de bɛ an ye fɛn caman don ɲinan ta in na mun ma don san tɛmɛnenw ta la parce que san o san n'i bɛ ko kɔnɔ san o san i bɛ fɛn kura dɔ sɔrɔ a la ni Ala sɔnna labɛn camanba bɛ yen ni mɔgɔ minnu taara n'a bɛ k'u bolo balanna ko caman ye o labɛnw sabatilen bɛ yen quoi inchallah n'Ala sɔnna an bɛna Jakite fan fɛ n'o ye Jakarija Jakite ye donc hakilila a bɔra ka parrain fɔ sisan donc mais denbaya ko dira jɔn ma wali kelen a m'o di mɔgɔ ma fɛn min ye denbaya ye an ma mɔgɔ sugandi k'a fɔ ko o bɛ kɛ an ka denbaya ye nka dɛmɛbaga caman de banna i y'a faamu an dɛmɛbagamuso yɛrɛ dɔ bɛ yen n'o ye GTCM ɲɛmaa ye Ayisata Tamba Kulubali ale y'an dɛmɛbagamuso ye ale ye a jɔra an jigi kɔ kosɛbɛ donc ale sen bɛ ko in na ka fara ale kan an ka président d'honneur fana bɛ yen minnu m'u sen bɔ ko in na olu bɛ yen nɔ olu y'an dɛmɛ walasa n'i y'a mɛn festival yɛrɛ olu jɔyɔrɔba b'a la kosɛbɛ ka fara an yɛrɛ ka partenaire kan donc o bɛɛ ye festival kɔkɔrɔdonbagaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ se k'i da don ngɔnifɔlaw la k'a ɲɛfɔ an ye ka programme cogoya d'a ma dɔɔni baasi tɛ fɛn min ye ngɔnifɔla minnu bɛna nin su 3 in ɲɛnajɛ kɛ an ye su fɔlɔ an ye o bonya n'a karama ta ka di Yɔrɔ Sidibe ma ka su 2nan bonya n'a karama ta ka di Madu Sangare ma ka su 3nan bonya n'a karama ta ka di Seguba Tarawele ma o la sa ni su fɔlɔ bɛ yɔrɔ bɛ jouer su fɔlɔ fɛ an y'a laɲini Mali ngɔnifɔla fɛn o fɛn bɛ yen
an ye u fara olu kan ka se ka ngɔni fɔ n'i ye Mali ngɔnifɔlaw ta ngɔnifɔla ka ca dɛ mais a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka n'a fɔ ko k'a bɛ jouer nin su saba in kɔnɔ nka programme kɛcogo la an bɛ dɔw ta ka fara Yɔrɔ Suguba ani Madu kan walasa ka nin su saba kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ngɔnifɔla tɔw tɛ se walima ko olu t'a la u bɛɛ b'a la bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ kan maa minnu kan ka jouer palais kɔnɔna na su fɔlɔ la donc an ye Yɔrɔ fɔ Yɔrɔ bɛ jouer su fɔlɔ la n'o ye alamisa nata kunɲɔgɔn ye n'o ye le 17 ye ni Yɔrɔ jouera Koniba bɛ da o kan Koniba Jara Burama Fane bɛ da o kan o ye Koniwari ngɔnifɔla dɔ ye Kolokani Moribo bɛ da o kan su filanan la sa Madu Sangare bɛ jouer ni Madu Sangare bɔ yen na Mundugula Ablaye Traoré ale bɛ na ani Jigi Jakite ka bɔ Filadugu ale fana bɛ da o kan o ye su filanan ye Juma ye su sabanan sa an y'o o ngɔnifɔla mun bɛ jouer fɔlɔ o ye Sabuba la n'o ye Mandenkaw ka Sibi fɔlɔ dɔ ye ale bɛ jouer n'ale jouera Jikɔrɔni Solomani Konate ale bɛ na jouer o kɔfɛ Suguba bɛ sɔrɔ ka su kuncɛ o ye programme bakuruba ye mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin su saba in an kɛlen bɛ ka barodaw fana sigi a kɔnɔ barodasigi b'a la i bɛ se k'o dɔ f'an ye barodasigi o bɛ kɛ sibiri sɔgɔma n'o ye samedi sɔgɔma baroda bɛ sigi o bɛ sigi an karamɔgɔ ni ale ye donsoba ye wa a ye tubabu kalan kɛ ale tɔgɔ ye ko docteur Fode Musa Sidi ale bɛna baro kɛ c'est-à-dire donsogɔni jɔyɔrɔ bɛɛ ni kelenya an ka jamana kɔnɔ i b'a kalama cogo min jamana birisalen don o tiɲɛ yali anw yɛrɛ donsogɔnifɔlaw an'anw donso anw jɔyɔrɔ ye mun ye o bɛn ni o kelenya kɔnɔ baroda bɛ sigi o kan ale bɛ ɲɛfɔli kɛ n'a ye ɲɛfɔli kɛ donsow hakilina ye mun ye u bɛ jɛ k'o fɔ jama ye donc jama b'a ka faamuyata sɔrɔ o la bakurubaya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan o ye nin ayiwa toujours an bɛ foli tɔnin di an filɛbagaw fɛ bɛɛ lajɛlen ma fɛn bɛ kan an filɛ jamana in kɔnɔ jamana kɔ kan donc halisa an b'a fɔ o ma k'u dansɔgɔ k'u ni ko donc an b'a yira k'a fɔ an ni jigiyabulon mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka d'a kan festival donzongɔni a tako 7nan o de kan ka kɛ palais de la culture la Badalabugu le 17 mars i n'a fɔ san o san a bɛ deli ka kɛ yɔrɔ min na a ɲinata in fana a bɛna kɛ o kɛyɔrɔ kelen in fana la donc toujours an tɛ tila e la dɔɔni donc an b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ngɔnifɔla ninnu kan a ye ngɔnifɔla minnu ta nin n'i bɛ ngɔnifɔla kura dɔw la munna a ye olu don a la ɲina bamananw ko ten diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a la walasa ka se ka faamuya ba sɔrɔ a la i ka maa kɔnɔ o ye tiɲɛ n'i ye Yɔrɔ ta n'i ye Seguba ta n'i ye Madu ta i bɛ taa sɔrɔ olu ye ngɔnifɔla kɔrɔw ye mais ni ngɔnifɔla ninnu na i bɛ taa sɔrɔ ngɔnifɔla denmisɛnninw dɔw b'a la ko kalanden a karamɔgɔndan ka foyi man di donc denmisɛnnin minnu b'a la a bɛ kɛ sababu ye u fana bɛ fɛn caman faamu a bɛ fɛn caman fara u ka dɔnta kan a kɔrɔ ye mun ye message dɔ de passé tɔ don k'a fɔ aw minnu ye denmisɛnninw ye aw kana to kɔ a ye gɛrɛ karamɔgɔw la wagati bɛɛ ka se ka faamuya dɔw sɔrɔ o de y'a to an y'a lasɔ o ka bɔ a la munna an ye Manden Sibi fana don a la n bɛna le ale fana ye donsongɔni n'i y'a mɛn ngɔni n bɛ kuma ni donsongɔnifɔlaw ka siga t'a la oui n'i y'a mɛn ngɔni ba fɔlɔ Sinbiri ngɔni bɛɛ de bɔra Sinbi la donc donsongɔni kɔrɔlenba don a ka kan fana an fana ka na n'a ye duguba kɔnɔ denmisɛnninw bɛ yen ko denmisɛnnin su sen ka teli nka tɛ bula dɔn o ye tiɲɛ fɛn min ye donsongɔni ye o k'a faamu fɛn min don yali a kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ kalan jumɛn de b'a kɔnɔ u ka se ka fɛn caman faamu a la yali a source ye mun ye fana ka se k'o dɔn o kama an nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye ka maakɔrɔba k'a la ka denmisɛnninw k'a la a kun ye waati kɔni bɛna se a kuncɛyɔrɔ la donc bi jamu kɔnɔ weleweleda min b'i fɛ ka ɲɛsin festival ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ k'an lajɛ nin waati la donc weleweleda min b'i fɛ ka ɲɛsin u ma
ani kangarida kan mun b'i fɛ ka ɲɛsin u ma donc i bɛ se k'o fɔ i dan sɔrɔ i ko ma karamɔgɔ o diyara n ye an kɔni b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ fɛn o fɛn ni kɔrɔlen lafasali ka di ye jigiyabulon de y'a laɲini mais jigiyabulon ta tɛ maa minnu bɛ wele olu de bɛ ko kɔnɔ olu ye kotigi ye siga t'a la muru t'a yɛrɛ kala siɲɛ n'anw filila fɛn o fɛn na u k'an latili u k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw don an kɔni kɛlen bɛ ka bɛɛ de wele mali kɔnɔ mali kɔ kan faama fara n kalannaw n ma kalanw aw bɛɛ lajɛlen c'est à dire bɛɛ lajɛlen ka bɔ fara an kan an ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka d'an ye n'ala sɔnna a ka to b'o kan sara la don n'a sɔrɔ ne tɛna filakan fɔ bilen donc n bɛna n yɛrɛ burankɛ fan fɛ n'o ye Marijɛ Jalo ye donc Marijɛ Jalo jɛmukan kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a kun ka di ɲininkali dɔ ka k'i la mais pan kɛra a kunna donc n'o ɲininkali min bɛ yen i bɛ se k'i da don o la bakuruba la joona donc o fɔ donc an ka jɛmukan kun cɛ ka kumakan laban fara o kan. ɲininkali minnu bɛ yen karamɔgɔ y'a bɛɛ jaabi ɲininkali wɛrɛ tɛ yen c'est à dire an bɛɛ ŋaniya ye kelen ye siga t'a la an kɔni an bɛɛ wele ma k'an da lase bɛɛ ma mali kɔnɔ mali kɔ kan farajɛla farafinna an bɛɛ ka jɛ ka bɔ an ka nin su saba an ka nin ɲɛnamaya an k'a don Simba k'a bɔ Simba kalanden ko don a ko la fili tɛ ban o ye tiɲɛ ni donsobaw y'an ye fili min kan u k'an bɔ u k'a fɔ an ɲɛna nin ko in tagabolo kanu ka baara don kanu teliya kojugu don kanu ka baara don kanu ka baara don donc an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na siga t'a la Amidu an mago bɛ bɛɛ la fo mɔgɔ fila i bɛ se k'o fɔ an ye n bɛ se k'o fɔ dɛ i ma taa ni mun ye ka segin n'o ye ka taa kɛlɛ kɛ a y'an mago t'o la i ma taa hali ngɔnɔbɔlaw ani ma taa ayi an mago tɛ zone na an mago tɛ kɛlɛkɛla a pereféré tigɛra sa ne tɛ i ma taa ni min ye n'i ma segin n'o ye n'i ma segin n'o ye animateur t'o la gɔnifɔlaw t'o la Musa Kuyate n'a ɲɔgɔn na n'i ko ma taa ni min ye ko kana segin n'o ye non guloki bɛ bɔ ɲɔgɔn kan ma vraiment k'aw bɛɛ fo a diyara n ye k'an wele nin plateau sanuman in kan aw yɛrɛ fo dan tɛ foli min na o diyara n ye vraiment Ala ka kanu to ami ami Ala ka baara yiriwa ami ami Ala ka baara sabati ami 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 vraiment kanu de y'an fara ɲɔgɔn kan nin ko in na n'Ala sɔnna Ala k'o kanu kɛ ɲɛta ye ami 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 Ala sago aw sago sago tigɛ Ala ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɛnajɛ in n'o ye festival Dozugani 7e édition ye Ala k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la donso yi kɛ ɲɔgɔn nɔ bolo duman bɛ lɔ soma yi kɛ ɲɔgɔn nɔ sujuru tigi bɛ lɔ soma yi kɛ ɲɔgɔn nɔ suɲɛrɔ tigi bɛ lɔ soma yi kɛ ɲɔgɔn nɔ pɛrɛtɛ tigi bɛ lɔ soma kɛ ɲɔgɔn nɔ soro tigi bɛ lɔ soro tigi dabura kuma ɲa fɔtɔ dalu tigi dabura ya kɔmɛ ɲa yatara